Mali sigida caman kɔnɔna na fo ka taa se Bamakɔ yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la quartier caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka heure 10 ani kɔ kɛ ka sɔrɔ u ma courant sɔrɔ. Baarakɛla caman de bɛ yen nɔ minnu y'a jira k'a fɔ ko couranttigɛ banbali yɛrɛ kɛla sababu ye ka caman bɔ u ka sɔrɔw la. Malidenw kɔni bɛ ka welewelelikan kɔni da ministre kura min nalen filɛ nin ye courant ko kunna k'a ka wulikajɔw sabati yaasa malidenw yɛrɛ ka se ka courant sɔrɔ sabula maa caman ka sɔrɔ dɛnnen don courant ko la Mali jamana kɔnɔ. Courant ko in tiɲɛ yɛrɛ la kuma cayara yɛrɛ i groupe ko i kɔnɔ ko i courant ko in sera ka ɲɛ sɔrɔ vraiment u ka ɲɛɲini o la o de ka d'an ye kosɛbɛ. O y'a sɔrɔ i bɛ ka baara min kɛ ka tile kelen i bɛ semaine kelen k'o da la a bɛ camanba de bɔ sɔrɔ la. Tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la barisa na sufɛ ni funteni bɛ an tɛ lafiya an ka so kɔnɔ an denw tɛ lafiya wa tile fɛ an kan ka baara mun k'a la an ka frigo ni an ka fɛnw tiɲɛ yɛrɛ la an t'olu sɔrɔ. Ka dan ala anw alimentation tigiw bon mɔgɔ wɛrɛw dahirimɛ sirilen don courant in na mun t'anw dɔrɔn ye bon u kɔni k'a lajɛ u ka courant ko ye k'a don ba la parce que ala b'olu yɛrɛ ka baara a bɛ basigi d'u ma u ka baara kɔnɔ. An kɔni ɲɛ b'a la gouvernement kɔni bɛ ka wulikajɔ caman kɛ yaasa nɔgɔya bɛ se ka don courant ko gɛlɛya la Mali jamana kɔnɔ yan nɔ. Misali la centre solaire o caman baaraw bɛ ka kɛ an fɛ yan a bɛ waati bɔ an ka barajiw baaraw bɛ ka kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na nka o bɛɛ n'a ta nɔgɔya kɔni tɛ ka se ka don courant ko la halisa jamana yɛrɛ ka se ka yiriwa a tɛ taa courant kɔ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la.